Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tisi kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsilen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago be qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaw ma, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira ka ban min ye an ka ɲɛmaaso ye sa o y'a kanu k'a fɔ an ka se kɛnɛ kɔnɔna la yan nɔ. An balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari papiyew kɔnɔna la sa an ka se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛma aw ye todunkan na yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya minnu na. Laɲini tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se ka aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen na todunkan na sababu la sa an danbe fɛn kelen pe la o ti dɔwɛrɛ koyi maa kunnafonilen o ye suba ye. O hokumu kɔnɔ sa bi baaraw tagabolo kɔnɔna la kuma bara ɲɛfɛ aw balimakɛ n'aw denkɛ Amadu Tolo fan dɔ in fɛ sa ka se ka nɛgɛw la kuma aw k'aw to aw sigiyɔrɔ la k'an lasɔrɔ ka jaw latama aw k'aw to aw sigiyɔrɔw la k'an ye sa o ye maa dama dama ka baara ye min ye Augustin Esubihi ale bɛ yen nɔ Lamine Kulibali a bɛ yen nɔ Yusuf Sangare fo ka taa se Salimata Wetrago Musa Ayidara ale bɛ tele o maaw bɛɛ lajɛlen olu ka kow kuncɛ arajo fan fɛ sa ka se k'an kumakanw sɔrɔ min ye Bubakar Tarawele ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ale bɛ yen nɔ Grand B an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ko kura ye aw bisimila kunnafoni gafew bɔra an bɛ an da don a kɔnɔna la ka walawalaw ye waati kɔnɔna na o hokumu kɔnɔ sa min ye Soir de Bamako ale b'an bolo yan nɔ a ye bi bɔli kɛ Nouvelle Horizon a bɔra a kumana fo ka na se Les Echos welewele ma gafe ninnu kumakan ni kumakan minnu b'a kɔnɔ sa sisan an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma aw ye an b'a fɔ a ye tuguni sa ko aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na sa maa sigikun o ka kɔrɔ ni yɛrɛ ye an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ min ye Soir de Bamako ye ale bɔra a ka bi bɔli la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ belebeleba min ni o tun fɔn bɛ ka gɛlɛya ta ka min ye Air France ale ni Mali ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bi sa ko bɛn o tile tɛ o hokumu kɔnɔna de la sa a y'a da don waleyaw la waleya minnu ni o bɛ Air France ko yɛrɛ a bunakun bɛɛ lajɛlen kan ka kɛɲɛ ni min ye Soir de Bamako a ka bi bɔli la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw Mali kɔnɔna la sa ko olu ye ŋaniya bɔ ka bin sa k'a yira k'a fɔ ko min ye compagnie min ni o ye pankuru sira ye sa Air France ko don nataw kɔnɔna la sa k'a ta nin waati in na sa ko ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen ko u y'a ɲɔngiri o tagabolo kelen in kɔnɔna la sa k'u y'a sabati sa k'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaa belebeleba min ni o bɛ jɛkulu dɔ ko ANAKI ni ale bɛ panba n'o y'u ka DG ye sa ko ale fana bɔra a jɔyɔrɔ la k'a sababuya kɛ nin waleya in ye waleya kɔnɔna jumɛn don an bɛna an da don a la sa i n'a fɔ Soir de Bamako u y'a sɛbɛn cogoya min na sa u y'a sɛbɛn ko ka kɛɲɛ ni min ye an balima kunnafoni dilan dɔ ale ka ni o tɛ maa wɛrɛ ko ye Serge Daniel ko ale ka kumakan ko u y'a ta o de kɔnɔ sa ko ale ye seereyali dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye conseil belebeleba dɔ ye sa ni o ye min ye ladilikan kɛlanba belebeleba dɔ ye ka ɲɛsin min ye an ka jamana gouvernement ma sa ko ale de ye laseli in bɛɛ lajɛlen kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni wulikajɔ dɔ ye wulikajɔ min ni a yirala k'a fɔ Mali ɲɛmaaw fɛ sa ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa min ye Mali jamana ye ko a tɛna jɛn n'a ye cogo si la an bɛ don min na i ko bi sa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka kelenya ko o ka bisi basa ka taa sira wɛrɛw fɛ maa dɔw fɛ o hakilina de kɔnɔna la sa ko tarata tɛmɛlen yɛrɛ la sa octobre kalo tile 10 san 2023 ko ka kɛɲɛ ni min ye lansara tile yɛrɛ waatiw kɔnɔna ye sa ko baara belebeleba dɔ ko o sabatira o baara ti dɔwɛrɛ ko ye ko min ye pankuru sira min ni o bɛ Bamako ani Paris ko fɔ sa ko o waleyaw a k'u yirala k'a fɔ don tɛmɛnlenw na sa ko o baaraw bɛɛ lajɛlen kun ɲɔngirilen ko bari k'a bi yirala sa k'a fɔ ko baaraw ko olu ka daminɛ nin kibaruya ko o bɔli ka bin dɔrɔn ko a kɛra tare maa caman fɛ bari min ye gafe ye sa n'o ye Soir de Bamako ye a y'a yira k'a fɔ ko balalen o bɛ ko sudalen sa ko balalen belebeleba ko o nana ye a kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ k'a yirala k'a fɔ min ye octobre kalo o tile 13 san 2023 ko ka kɛɲɛ ni min ye coordination tagabolo bɛɛ lajɛlen sa DG
aka ko o min bɛ faransi tagawala ale ni mali ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ sa ko y'a yira k'a fɔ ko air faransi ko ale ka wulili ka bɔ bamako ka kunda faransi jamana kan kɛrɛnkɛrɛnna Charles de Gaulle kɔnɔna la walima ka bɔ yen nɔ sa k'i kunda bamako yɛrɛ kan sa ko o waleya minnu ni o ku sabati bɛ k'a yira k'a fɔ ko siɲɛ 3 don min ye dɔgɔkun kɔnɔna la Boeing tagabolo kɔnɔ n'o ye pankuru ye sa pankuru min n'a bɛ talikɛla 777 okumu kɔnɔna la sa k'a yira la k'a fɔ ko Portugais olu ka avion dɔ don sa n'a bɛ wele ko Atlantic Airways bari a bɛ baara kɛla min ye Air France ye ale tɔgɔ de la o hakilina kɔnɔna la sa ko o baaraw ni o ŋaniya minnu ni olu sigira Mali ɲɛmaw ni min ye France ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko maa caman tun y'a yira sa k'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ ko taga ni ka segin ko olu bɛna sabati koyi ko bari ko balalen o bɛ ko sudalen sa koyi k'a nana ye sa k'a fɔ ko min ye Mali ɲɛmaw ye ko olu bɔra ko ka laseli kɛ laseli min kɔnɔna la sa k'u y'a yira sa laseli dɔ kɔnɔ ko k'a fɔ ko waleya min ni o filɛ nin sa ko a ma sabati cogo bɛɛ lajɛlen na sa ko k'a sababuya kɛ min ye Mali jamana ye sa ko o ye ŋaniya dɔw de ta ŋaniya minnu kɔnɔna la sa n'u ye o tɛnku k'o ɲɛsin min ye faransi ɲɛmaw la jaabi tagabolo kɔnɔna la sa o baaraw kana bɔ a kɔnɔ ko ni o ye fɛsɛfɛsɛliw ye i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na sa o tɛ dɔwɛrɛ ye ko pankuru ko yɛrɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali jamana ye sariya dɔw bɔ ka bin sariya minnu kɔnɔna la sa n'a y'a tɔnɔ k'a di faransi ɲɛmaw ma k'a yiru la sa k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la pankuruko yɛrɛ tagabolo kɔnɔna la sa ŋaniya minnu don sɔn tun bɛ kɛlen fɛn dɔw ma sa ko sɔn tɛna kɛ olu ma bilen o hukumu de kɔnɔna la sa i n'a fɔ gafe yɛrɛ bɛ k'a fɔ cogoya min na n'o ye Histoire de Bamako ye sa ko min ye gafe kɔmasegin o nana o gafe kɔmasegin min nana sa ko min ye Mali ɲɛmaw ye u ye sigi ka baro kɛ a kɔnɔna la k'a jateminɛ ne a bɛ wele ko ka fɛnw examiner o examineli de hukumu kɔnɔna la sa k'u nana ye k'a fɔ ko waleya caman bɛ fɔlen a ko kɔnɔna la sa min ni o tɛ sabati fɛnw ye o kama sa ko minisiri min yɛrɛ ni ale bɛ nin kow bɛɛ lajɛlen kunna Mali tɔgɔ la sa ko ale y'a yira sa ko a bɛ maaw hakili lajigin ko nin ŋaniya min ni o filɛ nin Mali ɲɛmaw fɛ sa k'a yira k'a fɔ u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini k'a fɔ ko Air France ale ka pan Mali jamana kɔnɔna la ko kura ye k'a sɔrɔ bɛn ma kɛ fɛn dɔw kan ko a fɔlɔfɔlɔ a ma bɔ Mali la dɛ ayi minisiri ka ɲɛfɔli la sa minisiri min n'o bɛ transport ni infrastructure kunna k'a y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na sa ko Faransi jamana de ye ŋaniya dɔ ta o ŋaniya kɔnɔna la sa k'u y'a bɔ ka bin k'a da min ye cɛmancɛ fanga ye maaw ɲɛkɔrɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goyita yɛrɛ ale ɲɛkɔrɔ k'a yira la sa k'a fɔ ko Mali jamana ko Faransi a bɛna a ka pankuruw ni a ka baaraw ka o bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko fo waati wɛrɛ ko balina ko nana kɛ mun ye sɔn wagati min kɔnɔna la fɛsɛfɛsɛli wɛrɛ ma kɛ ko n'a fɔra ko o pankuru kelen ninnu o bɛ ka laɲini kɛ k'a fɔ ko a bɛna pan Mali kunna min ye colonel Asimi Goyita ye ko ale y'a yira sa k'a fɔ ko ayi u ma jɛn n'o ye k'a sababuya kɛ ko Mali tɛ o jamana ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa a y'a fɔ cogoya min na sa i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a sɛbɛn cogoya min na sa ko a y'a yira k'a fɔ ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka dugukolo ko o ye Mali ta ye n'o bɛ wele ko min ye souveraineté ale ni intégrité territoriale ko o baara ko Mali ni jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ Mali ni min bɛ siga o ko kan ko bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn o waleya de ma fɔlɔ o kama sariya minnu bɛ Mali kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen k'i tɛnkun o la o kama Mali ni kɔfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ bari waati min ja i bɛ min kɛ o bi fan fɛ min ja i bɛn'o kɛ Mali kɔnɔna la ko min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye colonel Asimi Goyita k'a yira kabi a ye fanga sɔrɔ o don min cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔ sa k'a fɔ ko jɛ tɛ kɛlen ni o ye o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye Mali ɲɛmaaw ye k'u ye nin ko k'a bɔ a dɔgɔma ko k'a yira sa k'a fɔ ko bɛn ni kelenya min ni o bɛ ɲinina taga ni ka segin tagabolo kɔnɔna la sa ko bɛɛ lajɛlen k'a faamu dɔrɔn i n'a fɔ Histoire de Bamako a fɔ cogoya min na sa k'a fɔ ko min ye Air France ye ko a tɛna wuli bi a tɛna wuli sini k'a sababuya kɛ an bɛ don min na i ko bi ko sigikafɔ ni tagabolo minnu ni sariya ni tagabolo minnu kan ka sabati Mali jamana ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ Histoire de Bamako bɛ k'a fɔ cogo min ko Mali ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko o ma sabati n'o ma sabati sa ka jɛn n'a ye cogo si la pankuru wuli i n'a fɔ gafe y'a yira cogoya min na sa o y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ ko min ye ɲɛmaa min ni ale bɛ anarchie kunna n'o ye u ka DG ba ye sa k'a yɛrɛ kɛra sababu ye sa an bɛ don min na i ko bi jamana ɲɛmaaw ka ale bɔ a jɔyɔrɔ la n'a bɛ wele ko k'a limoger nin fasiri an y'a bɔ Histoire de Bamako kɔnɔna la ale ka bi bɔli aw bonya b'a la.
n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ an b'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon ale fana ye tali kɛ bi a da bɛ babu fila la babu fila min ni an bɛna an da don a la a fana da bɛ an bɔra min ye pankuru ko min na sa ale fana ye ɲɛfɔli kɛ o kɔnɔ Nouvelle Horizon maaw u ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye Faransi pankuru min ni a yira la sa n'o ye Air France ye k'a fɔ ko a bɛna wuli Mali kɔnɔna la sa ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na sa ko a suspension ko o maintenunen don o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye k'u ye ŋaniya fɔlɔ min ta k'a yira k'a fɔ ko pankuru in kana wuli Mali kɔnɔna la ko o ŋaniya ko o b'a nɔ la u y'a yira sa min ye Nouvelle Horizon ye k'a fɔ ko nin waleya bɛɛ lajɛlen tɛnɛn uti kalo o tile 7 tɛmɛlen kɔnɔna la sa ko ka bɔ pankuru bɛ a ɲɛsin sira minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko ka bɔ jamana fan dɔ la k'i kunda jamana fan dɔ kan ko o waleyaw de kɔnɔna la sa maa caman k'u y'a yira sa k'a fɔ ko tare ko k'a sababuya kɛ min ye Air France ye ko a bɛna wulikajɔ ka o sabati ko kura ye wulikajɔ min n'a tun yira la sa don tɛmɛlenw kɔnɔna la k'a fɔ ko a ɲɔngirilen i n'a fɔ Nouvelle Horizon a fɔ cogoya min na sa ko bari ko o tagabolow de kɔnɔna la ko bali b'a kɛ ko k'a fɔ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko sariya sen caman bɛ yen nɔ minnu ni olu ma sabati baara ninnu bɛ ɲɔngiri waati min o sariya minnu ni olu ma sabati ko o hukumu kɔnɔ a yɛrɛ kɛn bɛ ka jamanakuntigi camancɛ fanga ɲɛmaa ka o sugandi a kɔnɔ koyi ko colonel Asimi Goyita ko a y'a yira a n'a nɔfɛ jamaw ko depuis u ye fanga sɔrɔ don min ko Mali jamana maa si tɛna mɔrɔn kari a la bilen min ye Mali ka souveraineté ye ko o bi to a nɔ la fo k'a fɔ ko bi to a nɔ la ko jamana o jamana bɛ yen sa Mali ni jamana minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko fo o jamanaw ka jɛ ni a ye fɔlɔ k'a fɔ ko Mali ye jamana de ye i n'a fɔ u fana ka jamana ye jamana ye cogo min i n'a fɔ min ye Nouvelle Horizon a bɛ k'a fɔ cogoya min na a y'a yira sa k'a fɔ ko minisiriso min ni ale bɛ min ye taga ni ka segin kow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna ko ka kɛɲɛ ni laseli dɔ ye laseli min n'an b'a wele ko communiqué o min ni o carinna tarata tɛmɛlen Nouvelle Horizon a ka fɔ la sa octobre kalo ale tile 11 san 2023 k'o y'a yira sa k'a fɔ ko ŋaniya min ni o tun ye k'a yira k'a fɔ ko Air France ko ale bɛna wuli ko Mali ɲɛmaaw ye a furan n'u tɛgɛkɔ ye bi u y'a furan n'u tɛgɛkɔ ye sini ko n'o bɛ wele ko k'a annuler ko o baara min ni o sabatira département fɛ sa ko a sɔrɔla ŋaniya dɔ de fɛ ko min ye Mali autorités ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛlenw na sa ko majɛ belebeleba ko o yera min ye Air France ye ale jɔliko la Mali kɔnɔ o majɛw u y'u da don o la k'o ti dɔ wɛrɛ koyi ko min ye Air France ɲɛmaaw ye k'u ye ŋaniya ta u ni Faransi ɲɛmaaw k'a yira k'a fɔ ɲangili min ni Mali jamana bɛ o kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la sa ko olu tɛna u ka pankuru ka o lajigin Mali jamana kɔnɔna la u tɛna malidenw ta ka taa n'u ye u ta yɔrɔw la i n'a fɔ sariya b'a ko fɔ cogoya minnu na k'u y'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka o ɲɔngiri Mali kɔnɔna la ko o ŋaniya min ni u y'a ta ko u ni Mali ɲɛmaa si ma sigi ka fɔ kɛ a kɔnɔna la a donni kama ko o ye majɛ ye o majɛ kelen in kɔnɔna la sa ko n'u wulila tilegan derere fɛ tuguni ka n'a fɔ ko u ka pankuru k'u jɛra n'a ye sisan u ka pankuru o ka jigin Mali kɔnɔna la taga ni ka segin tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko Mali ɲɛmaaw y'a yira sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goyita ale de tɔgɔ bɛ fɔlen nin ko kɔnɔna la k'a y'a yira sa k'a fɔ ko jɛ tɛ se ka kɛ n'o ye bi jɛ tɛ kɛ n'a ye sini ko Mali tigi o jamana ye i n'a fɔ Nouvelle Horizon ale bɛ k'a fɔ cogoya min na a ye tali kɛ min ye soir de Bamako an bɔra k'a fɔ sisan ale fana ka kuma kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ min ye Nouvelle Horizon kelen ye ko o waleya min ni o filɛ nin camancɛ fanga maaw bolo k'u y'a yira sa laseli dɔ de kɔnɔ n'a bɛ wele ko communiqué ko baara de don baara min n'u b'a ɲini k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ Mali jamana ani jamana bɛ jɛ ka baara kɛ tagabolow kɔnɔ tagabolo minnu ni o ye bɛɛ lajɛlen ja tagabolo minnu ni bɛnkan bɛ o kɔnɔna la ko bari ni bɛnkan t'a kɔnɔna la k'a fɔ ko i b'i sago kɛ ko o ti bɛn cogo si la o waleya de kama an bɛ don min na i ko bi k'u m'a fɔ ko Air France ye ale tɛna wuli dɛ ko bari an bɛ don min na i ko bi ko u ka engagement Mali ka engagement ka kɛɲɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ye ka kɛɲɛ ni Mali ka sariya tagabolow ye olu sabatili ko kɔnɔna la ko u ni maa si tɛ sigi ka fɔ kɛ o ko kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen ka o sabati min ye kɔfɛ jamanaw maaw ye ka na se maliyɛn denw yɛrɛ ma ko o baaraw olu bɛ kɛ sababu ye sa bɛn o bɛ se ka na o hakilina in de kɔnɔna la sa ka min ye colonel Asimi Goyita ye a ka nin laseli ka na se minisiri ale ka ɲɛfɔli ma minisiri min ni o bɛ taga ni ka segin kow kunna transport ko kunna sa k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Air France ye ko a ka baaraw a tɛna wuli Mali kɔnɔ bi a tɛna wuli sini fɔlɔ nin fasiri an y'a sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la ale ka bi bɔli aw bonya b'a la.
an bi to ale nouvelle horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ baara wɛrɛ la a y'a yira sa k'a fɔ ko coopération mali jamana ale ni irisi jamana o ye bolodi ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna ye kɛ ko an bi don min na i ko bi don tɛmɛlenw na n'a kuma kun bɛ ka fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ko bari k'an bi don min na i ko bi sa ko an bɛ se k'a fɔ sa ko gɔri belebeleba ko o turun bɛ nin ko la k'a sababuya kɛ ko mali jamana ni irisila jamana k'u kɛn bɛ kɔrɔ ni dɔgɔ ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ an bi don min na i ko bi min ye nouvelle horizon u ka bi bɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye mali premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ko ale ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la sa n'a kɛra tarata tɛmɛlen octobre kalo o tile 10 san 2023 k'a kɛra Bamakɔ yan yɛrɛ koyi wulikajɔ in okumu kɔnɔna ko a ye maa dɔ de bisimila maa min ni o ye irisila lasigiden mali jamana kɔnɔna la sa n'o ye irisiw ka ambassadeur ye Igor do a jamu sa an b'an pan o kunna k'a sababuya kɛ an tɛna kalaturu o la k'a sababuya kɛ a fɔcogo ye a kɔni tɔgɔ ye Igor ye ni o ye irisiw ka lasigiden ye mali jamana kɔnɔna la ko a ka nin wulikajɔ min ni a y'a sabati ka ɲɛsin colonel Asimi Goyita ka bonya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka taa min ye an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale fɛ yen nɔ a ka primature la sa ko a kɛra wulikajɔ belebeleba kɔnɔna la k'a y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛlenw na an ye wulikajɔ minnu sabati mali jamana ale ni irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o tɔ sinsinni ko o siraw de don ko k'a yira sa min ye jago siraw ye ka n'a sɔrɔ yiriwa siraw fo ka n'a kɛ seko ani dɔnko o siraw tagabolo kɔnɔna ye i n'a fɔ nouvelle horizon b'a fɔla cogoya min na sa ko irisila jamana ale bɛna tɔnɔbɔ mali la mali jamana ale fana bɛna tɔnɔbɔ irisila jamana la i n'a fɔ min ye irisiw ka nin ambassadeur ye a y'a yira cogoya minnu na an ka premier ministre la k'a yira sa ko ka kɛɲɛ ni o waleyaw bɛɛ lajɛlen ko n'i ye histoire yɛrɛ jateminɛ ko don tɛmɛlenw na ko irisila jamana k'a ma deli k'a kɔ don mali jamana la koyi hali ni k'a sɔrɔ wagati dɔw tun tɛmɛna ko min ye nin waleya ninnu ye ko u k'u ɲɔngiri la kosɛbɛ ko min ye sɛnɛ sira ye n'i y'o jateminɛ ka na se tajiko siraw ma fo ka na se kalanko siraw ma ani ɲinili siraw ko o waleyaw caman bɛ yen nɔ minnu sabatira irisi jamana ale ni mali jamana cɛ lawale wa k'u b'a fɛ o baaraw de ka sinsin i n'a fɔ irisiw ka lasigiden a y'a fɔ cogoya min na an ka premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga o kɔmasegin kɔnɔna la sa ko Choguel Kokala Mayiga ko a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko mali ni irisila k'u ye baara caman kɛ hali ni k'a sɔrɔ waati dɔw la sa ko baara ninnu k'u ɲɔngirila o hakilina de kɔnɔna la sa ko partenariat gagnant-gagnant o hakilina kelen in kɔnɔna la min ye Asimi Goyita ko a ka ŋaniya bɛɛ lajɛlen kun ti dɔwɛrɛ ye kab'a nana cɛmancɛ fanga kɔnɔna la sa min ye mali ni irisi jamana ye u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ cogoya min na i n'a fɔ Choguel Kokala Mayiga a y'a yira min ye irisiw ka lasigiden in na cogo min ko o baara sinsinni ale ka gouvernement u b'u sɔn o tagabolow de kɔnɔna la min ye jago siraw ye min ye waleya wɛrɛw ye irisila jamana ale ni mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko hali lakana tagabolow la kɛ don dantaw kɔnɔna la sa k'a kana bali maa la ni maa y'a ye k'a fɔ ko min ye irisiw olu ni maliyɛnw ko olu bɛ ka jɛ ka fɛɛrɛw sigi ko baara ninnu yɛrɛ i n'a fɔ min ye mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga a y'a fɔ cogoya min na ko u daminɛna kaban koyi ko k'a sababuya kɛ min ye instructeur irisiw ye olu bɛ mali kɔnɔna la kabi lawale ko an bɛ don min na i ko bisa baara ɲɔgɔnya sira kɔni fɛ mali ale ni irisila jamana ko u bɛ wulikajɔ caman na ko o hakilina yɛrɛ kɔnɔna la sa min ye conseil de sécurité des nations unies o ɲɛkɔrɔla la ko min ye mali jamana ye sa fo ka taa se irisila jamana ma k'u ye wulikajɔ dɔw sabati ko irisila jamana yɛrɛ a ye foli belebele ta ka ɲɛsin u ma koyi k'u y'a mali sugandi ka se ka mali jukɔrɔma don kosɛbɛ kosɛbɛ conseil de sécurité des nations unies ale ɲɛkɔrɔ o bonyamasegin min ye mali premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga a y'o ta ka irisiw ka nin lasigiden ka ale sugandi o kɔnɔna de la sa min ye kibaruya an y'a bɔ nouvelle horizon kɔnɔna la ale ka bi bɔli aw bonya b'a la an bɛ bɔ nouvelle horizon kɔnɔ k'an ɲɛsin les échos welewele ma kɛ les échos welewele a fana bɔra a ye kuma kɛ bi a da bɛ waleya fila kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa an da tun bɛ min ye air france ko kuma min na sa a bɛ n'a fɔ min ye gafew ye bi u ye sɛbɛnni caman kɛ ale ko la k'a sababuya kɛ o de ye i n'a fɔ nanzarakan na an b'a fɔ cogoya min na o de ye waati cogoya ye n'a bɛ wele ko actualité dominante o kɔnɔna la sa ko nin baara ninnu kɔnɔna la min ye les échos welewele olu fana y'a lajɛ u ka tagabolo kɔnɔna la kɛ u y'a fɔ ko min ye jamana in ye sa n'o ye mali ɲɛmaaw ye ko olu ye ŋaniya sigi sen kan sa k'a yira k'a fɔ ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa mali
Air France ko ale wulili ko Mali la k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini o waleya min ni o filɛ nin sa min ye les échos wele olu ko ɲininkali ko u b'o tɛngu n'o ye interrogation ye u y'a yira u ka ɲɛfɔli kɔnɔna la sa ko Air France ko ale tun y'a ŋaniya sa k'a fɔ ko a ka baaraw ko u bɛn'o daminɛ Bamako faaba kɔnɔna la yan nɔ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko k'a daminɛ min ye octobre kalo in tile 13 ka taa san 2023 o baara min kɔnɔna la sa ni u ye ŋaniyadi kɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka vol kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko bɛna tali kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min ye tako 3 ye pankuru dɔ la pankuru min n'a bɛ wele ko Boeing 777-200 ko o baara min ni u y'o sabati k'a fɔ sa ko u bɛna tɛmɛ ni sira wɛrɛw ye sira minnu ni o bɛ talikɛla nanzaraw ka pankuru dɔw la sa n'o bɛ wele ko Atlantic Airways i n'a fɔ gafe les échos wele u b'a ka a faranfasiya cogo min u y'a yira ko o baara de kɔnɔna la sa o ŋaniya min ni u y'o bɔ ka bin ka ban ko min ye Mali ɲɛmaaw ye ko olu ka jaabi tun bɛ kɔnɔ la ko wa ko jaabi in ko a kuntala ma mɛn koyi ko k'a sababuya kɛ min ye Mali ɲɛmaaw ye sa k'u y'a yira k'a fɔ ko u ma jɛn ni nin waleya in ye bi u ma jɛn n'a ye sini ko k'a sababuya kɛ ko min ye Mali jamana ye ko jamana tɛ k'a fɔ waati min ja i b'i kɔ don a la waati min ja i bɛ segin ka na i n'a fɔ gafe dɔ in tun y'a fɔ cogoya min na o tagabolo kelen in kɔnɔ sa les échos wele u y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min ni o sabatilen filɛ nin ye nin baara min ni o sennen don ka gɛlɛya kosɛbɛ Mali ɲɛmaaw ni Faransi ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye an ka jasira dɔw ta sa n'o ye Facebook ye ko maa caman kumana nin ko kɔnɔna la koyi ko maaw y'u yɛrɛ ɲininka sa ko nin waleya ninnu bɛna an sama ka se waleya jumɛnw ma walima mun nana ni nin waleyaw ye ko maa caman kɛn bɛ ka o gɔri turu min ye an ka jasira dɔw fɛ n'a bɛ wele ko Facebook i n'a fɔ gafe y'a yira cogoya min na sa les échos wele u ko u bɛ ɲɛfɔli sinsin ko k'a yira ko tarata min ye octobre kalo o tile 11 san 2023 ko minisiri min ni ale bɛ taga ni ka segin bɛɛ lajɛlen kunna ko o de ye kibaruya bɔ ministère tagabolo la ko k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waleya in bɛɛ lajɛlen sa ko Mali jamana ma jɛn n'a ye bi Mali jamana ma jɛn n'a ye sini k'a fɔ ko min ye Air France ye ko ale ka pankuru o ka jigin Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko o sababuya ko a ma kɛ jamana ɲɛmaaw kɔ a ma kɛ minisiriw kɔ ko min ye colonel Asimi Goyita ye ko ale yɛrɛ ye sinsin a kan kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ko jamana tɛ jamana min waati min ja i bɛ ŋɔri turu waati min ja i tɛ ŋɔri turu ko jɛ tɛ se ka kɛ n'o ye k'u m'a fɔ Mali ɲɛmaaw cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi k'u m'a fɔ ko min ye Air France ye ko a tɛ wuli pepewu bilen Mali la dɛ ko bari ko fo a ka kɛ siraw fɛ sira minnu n'a bɛ sariya ko fɔ o sariyaw de tagabolo kɔnɔna la u y'u sinsin a kan k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na wulikajɔ dɔw sabatira min ye pankuruso o tigilamɔgɔ dɔw fɛ n'o ye ANASER ɲɛmaa dɔw ye ko o de kama ɲangili nana ye ko kɔnɔna la yɛrɛ la ka ɲɛsin min ye ANASER ale ɲɛmaa dɔw ma ko bari o baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la dɔrɔn u b'a fɛ min ka faamu i n'a fɔ gafe y'a fɔ cogoya min na ko Mali jamana sigilen bɛ k'a dayɛlɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen ye bari jamana minnu ni olu bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o dɔn a ye ka Mali ka hɔrɔnya k'o timɛ ka dɔn k'a fɔ Mali ye jamana ye i n'a fɔ u yɛrɛ ye jamana ye cogoya min na nin fasiri an y'a bɔ les échos wele kɔnɔ Seydou Fane ale ka fasiri don e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi kibaruyaw la wa kibaruya minnu n'an sera k'olu sɔrɔ gafew kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ka to sɔgɔli aw ka teli mandi la Joliba TV News Joliba FM an bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen kama ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ka danaya la. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la Place de la Canne kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye cogo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la